Mamungera. Asi jai to be ni ko. Nimne ban. Mamungera. Asi nimne kane faka. Asi ni dane kane kantige. Bal saya ka samolo horondima. Asi efa bora bela jelen kana masisa ila fiara. Iya banyana jelenya fi fae ka ba ila fiara asi. Asi ne atila magnifique ika ki ba sutura de. Asi ne mun kele ne gela jenama yin kono. Kabine banye 2000 asi. Nkeni fe ka tene fe bela jelenga. Ni ko fe ba ki asi. Ima delika nyega fu ila duin kono ya. Ifa kuma bela jeleme. Atara tutarso yere la. Kata fifi lage. Na asi chier la iborani jigi koro. Mama. Galo ba doni na ta duse je. Fifi boya nga bi domina ka fifi kandere. Kunta lo ko ere se ka bwa kon nano. Fifi tara ka ta docteur so docteur e ple de faire. Uma fe ma 4 jours dia. A 4 jours kon na tara fifi da dia. Muna ne be kan débrouiller ka ta fifi da dia. Ne tara fifi la jo ko fait tout. Docteur a dit la une semaine faraka. Mama ebe ka mundeke. Ne be kan débrouiller tu suwe bila ka wari nyiri. Yara sa fura be se ka fifi da. Mais ne be do kuma fe ne e tali kala be nyimo fe ka be ni. Ya bola. Fifi fe ne yoro jumela sa. Ate urgence de la nia. Mama amani beke sa. Ika na se ka fura kai. Fura sa na dama. Ika na se ka futa na je. O mo si al ka dumini no to bi ka dia na ta di fifi ma. Ya ka. O mama. Ne ma fo papa ne ma ke chogoli. O be ne fa ka sa ngolo dia. Nti do yere do ne. Abe urgence ni na ni jida de. Ibe dugo osugo ke mama bela jere ke ni alachi. Ni fifi sara billahi ka shuriru. Wallahi. Mama e fe ne ga munege sisa. Ebe na ni fe ke ni abla boni ere la do no mama. Hey, ne bore fi ana olongo. Iga kuma idem so fe. Aka farka bonche. Ni kuma mi fura na ma do wilaro. Kunu tuni atina ko kelinga. Asikela katali cheno fe kunu tuni fo maso. Ni ma kuma asife asigile fle ni ma kuma fe wallahi billahi mba fara ko dina. Nasra fo itala. Ni ko kala ina kala ngasodi. Ibara ko katani nkena mali. Ebe ka de toro. Nama nyeka fuko abeka keche no fere. Ni sika fefe mi kale kaso. Akala na bana angatola. Ni ma fara kana kamada. Ate foko ne makanga yeye. Akada ni ma. Ate foko makanga ndai. Ko ne musoro. Donc angaka iti. Ni ya chebe ka polino fere. Deba. Nene sala. Ni mena ni mureche. Abini femba che. Ni mena ni mureche. Ani kale chebe ka pese ni bana. Nene ni mega bamuka kle ku ya na wallahi. Ni na kali ko ne dai ka ni ya meka ni ma ne ya ko ina tenjo. Natenjo. Ite ntoro. Mwana koloni. Mwana koloni. Ate do. Mwana koloni. Ite mso de surubai. Ite mso de surubai kala. Ame audongo. Au kala jino ame audongo. Afibi dem solo. Ate do la. Adole na ina bendile apola. Ni mso ko kan be suruba. Awa de suruba sa ite to sa. Nebe ena kamada ne kabale. Nebe nchere. O donga me. Nebe nchere ne kabale. Nebe nchere kuneba. Ite to sa kamada ne. Dem so ni masala. Ni na cheni kadama sokoni ano. So na siran chema ikuimbafa. Mela mifie. Ndafa ani bafa. Eka nda mesa. Eka nda mesa. Nefa ya utala. Lela. Eka nda mesa. Nina ntali fie. Eka kamada ne. Esa na mani la meu. Ai haki kele hape. Ito. Au mo kosuko muflene ke. Ba barambe aula. Abe demseni fitinu de fulu sinike. Ko bla wa sokona ka disposition na. Mena no bora ke mo buja wala to buja demseni fitinu na. Boy mai. Oye, ya voy a ir. Tenero que ir. Porque yo solo me camata nada de. Debe ir de nada. Dem so ai na sala de. Ai. Era como foi vai da colo. Que dem so ma. Sabe que pone ka tuko. Ni era, ina ko ponte mai era vai da so. Que dem ma. Ite kuma tama fe. Ite kuma tama ma de ninga. Ite kuma tama fe ma de ninga. Ni ya ye kare ko no ba fa. Mam. Hey, enjoy gana. Awo. Mam. Ini cik. Si. Ikan kalau dandan. Anak kisah. Anak kat dendi ma.
Ini ka kalo minnu dalen na an ɲɔgɔn ka k'i den na yarabi ya ma I jɔ ne ka dɔn i jɔ ne ka dɔn dɛ ne ye kalo de da i la ne ka bɔ ne ka so ne mago b'aw la ne ka bɔ ne ka so mɔgɔ lankolon bila ye fakasa ne yɛrɛ ni muso ye ne talo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Baba, ene jigilam sare. Na fura ne nali semaine kelen ne nyema da ka du wono. Ki cholula. Ye double peu. Ite foi la polon na bolongono na la. Ba mo na me kuma do fo. Koni mɔgɔ ma sa k'i kana n'a tanu an kuma sigi ni ne ka ko la dɛ du in kɔnɔ bɛɛ ye apprécié bɛɛ lajɛlen jigi kun b'e kan sabula k'i ka débit ka ɲi ka fɔ e ka mɔgɔya labanna tan Baba ne shure ni mun ka fɔ ne kɔ e kun man ka sɔn ni ka kɛ ne balolen ɲɛna dɛ Baba n'a fɔra ne bɛ fo yan fɛ an bamuso ka ban Bamakɔ yan bolo wɛrɛ de k'o kaburu sen k'e baba ma y'o kaburu kɛnɛ kan e yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ miiri cogo di Baba f'i k'a dɔn ba ye diɲɛlatigɛ nɛma de i bɛ ko o ko la hali n'a sɔrɔ i bɛ sonyɛni de kɛ fo barika ka k'i kɔ ni barika t'i ka ko la don dɔ la i bɛ sa fu wa ne bɛ min f'i ɲɛna n'i ma taa ka t'i ɲɛ da n ma kaburu kan ka taga yafa ɲini a fɛ i bolo k'i bɛ kɛ min ye i tɛ k'a yɛrɛ e bɛ sa golongoloba sacogo la n'a ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ nin mɔgɔ kulonkɛra masako la fadenw bɛ kulonkɛ la yan tu ne tigɛr'e la ne yɛrɛ bɛ ka maloya ni n yɛrɛ ye bi sabula ne bɔra kare kɔnɔ bolo bɛ ka ɲɛsin ma ko baba kɔrɔkɛ o contrôle ne kun kan kun kɔrɔta ne de ni n taara yɔrɔ o yɔrɔ k'i photo yira mɔgɔw la ko nin ye ne dɔgɔkɛ de nka kow kɛra contraire e fali de fali sara fɛn ma sa fali balola fɛn ma balo ala ka fiɲɛ yɛlɛ so ye to e y'an ka du malo Jean, aina. Ne bɛ fɛ n'aw bɔra yan comme sini ye juma ye
aw bɛ taa misirida fura an ka ɲamanw ci n'aw tilar'o la aw bɛ taa kaburudon na aw bɛ binw tigɛ k'a ɲamanw fara ɲɔgɔn kan ala ka hinɛ se an ka silamɛsiw bɛɛ a y'a faamu. O ma jɔn banna. e kalabanci den kuma min fɔra sa e m'a mɛn yan. Zan ne ye min bɛ est-ce que e y'o mɛn yan a bɛ i n'a fɔ lozi ba de banna mais a ma sira sɔrɔ ka t'o la kɔrɔkɛ nana o kuma de fɔ mais kɔrɔkɛ in kumacogo ma ɲa o de ye lozi dusu labɔ tan. Papa. Ini kele sigilen no. Aw. Waro. Kunu Musa dimi dɔ bɛ ne. Wallahi billahi. Ni n sigira ne miirila la dɔrɔn n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ yɔrɔ. N ye miiri min bɛ ni a fa ni ɲɔgɔn cɛ. Balimaya min bɛ n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ ani teriya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Sinon wallahi ne tun bɛ Musa faga ko. Mais n y'a to Ala ma quoi ani kare kɔnɔ mɔgɔw b'a bɔ a la. Papa. Ne fana b'a ɲini i fɛ de. Bi ta tɛmɛnen kɔ. I ka na Musa ka ko foyi fɔ ne ɲɛna. Barisa ne bɛ joie min kɔnɔ bi. Ne tɛ fɛ foyi de k'o tiɲɛ. Alihamdulilayi a barika Ala ye. Ne ka furu san 3 ne tun bɛ ka fɛn min ɲini Ala fɛ. Ala y'o nɔgɔya ne ye. Ne de ka kuma dɔ la ne delila k'a f'i ɲɛna. N ko papa n ko Ala de bɛ den ni muso ma nka mɔgɔ tɛ den ɲini yɛrɛ ye. Papa Ala ye da dɔ tugu an ye tiɲɛ don nka a ye da belebeleba fana yɛlɛ an ye. Papa i bɛna kɛ fa ye. I dekurannen don. Papa n bɛ sɛbɛ de la kɛ. Papa, kana kasi. Bi ye nisɔndiya don de ye. Bi tɛ kasi don ye. Wuli an ka taga. Ne ye dumuni ɲumanba de dilan i ye. I delila. Wuli. Musa. Basi la wa. Ne ba. Kana ni yɛrɛ fari faga nin ko in na. I ma foyi de kɛ wa I nɔ tɛ foyi la. I y'i ka kɛta de kɛ. Papa bɛ bɔ ka du in lankolon to yan. Anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye. Anw ka mara bɛ e de bolo wa n'a tiɲɛna bɛɛ bɛ e de ye. Ni Fifi y'a ka mulubaliya kɛ n'i y'a bugɔ ni banaliko yer'o la I ma foyi de k'a la. N'a banana a bɛ furakɛ kɛ. Ni papa bɔra a kalama papa da ye kuma de a tɛ se ka foyi k'i la. Musa. Musa ne bɛ dugawu de don Musa. Mama. Musa e bɛ ne faamuya cogo min na du in kɔnɔ. Wallahi hali ni e fa tun bɛ ne faamuya ten. An t'i mankan kɛ o. Mama, fɛn min ye papa ka ko ye ne de y'a f'i ye bi.
n'a ko k'a b'i gɛn ko parce que i ye Fifi bugɔ ko Fifi bɛ dɔgɔtɔrɔso la n kalela Ala la n'i taara anw yɛrɛ bɛ taa n'a ye ko k'i la a bɛ ko kɛ anw yɛrɛ la den tɛ kɛ foyi ye n'a ba tɛ anw ba de ye e wa anw bɛ de dɔn anw dalen bɛ de la wallahi Musa Fifi bɛ mun de ɲɛ yan a bɛ mun kelen de ɲɛ yan Musa wallahi ne b'a dɔn Ala tun bɛ don ne garijɛgɛ la bari ne Ami ne ma kɛ ka tiɲɛ n bɛ ka fɛn o fɛn min kɛ n tɛ k'a kɛ dɔwɛrɛ kama n bɛ k'a kɛ aw de kama nka o tɛ ka ɲini ka faamuya dɛ e dɔgɔnin n'o ye Asi ye Asi de ne da lɛfɛ la ka yɛlɛ mama fɛn min ye Asi ka ko ye e k'o to ne ma Asi kɛmɛ ka ne sɔn tigi tasuma kan bi Asi b'a fɛ ka kɛ impoli de a ka impoli ye an b'a bɔ a la wallahi Musa ne ko Asi nege bɛ ne la bi n ye nkalon tigɛ jaden jugu bɛ don maa kɔnɔ i b'a wolo mama b'i deli i ɲɛji cɛ kana na kasi nin na ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn min kɛ Ala la Asi ko in na papa taara dɔgɔtɔrɔso la n'a bɔra a bɛ na dafalen sɔrɔ an tɛ taa yɔrɔ si Musa ne bɛ dugawu de k'i ye wallahi fo n'a sɔrɔ i ma ne ɲɛji cɛ ka ne kun tilenna fan dɔ ne kɔni y'o dɔn ko sen jɛlen bolo jɛlen Musa i bɛ fɛn fɛn min ɲini Ala fɛ e yɛrɛ de b'o dɔn dɛ Ala k'o d'i ma Ala k'o nɔgɔya i ye i bɛ ka n sutura an ka furu kɔnɔ cogo min na Ala k'i sutura terimansa ye kama amina mama ya nin dabila ba nin dabila ne yɛrɛ bɛ tila sisan n bɛ papa wele ni min bɔra la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye Musa Ala ka nin den barika ni halisa ko ye tɔrɔ n ye fɛn o fɛn min kɛ Asi la diɲɛ in kɔnɔ ni Asi bɛ ka ne yira diɲɛ na nin ko in na ne ye kojugu kɛ nka a bɛɛ lajɛlen kɛra Ala ɲɛ dɛ Fimani, ni ne bɔtɔ ye sugu la n taara ɲɛnajɛkɛ finiw san nin ye nin yɔrɔ ye a ka di n bi wula in na n'i ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye i kana kɛ mɔgɔ laban ye wa n'i taara i k'i walawala i k'i kun kɔrɔta i ka yɛlɛ kosɛbɛ sabula ne ka nisɔndiya o bɛ e de bolo i ni ce ka di a diyara n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala kana bɔ n kɔnɔ barisa buna hadamaden sɔnni ɲuman ka fado i la a ka k'i kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ Fimani, nin tɛ fosi ye e ni ɲɔgɔn caman kɛ ne ye ka tɛmɛ teriya de don nka baasi tɛ ne bɛ taa n ko fɔlɔ yanni n ka bila retard la n y'a mɛn ka ne yɛrɛ bɛ n labɛn sanni sɔrɔ an ka taa n ka t'i bilasira Mam, kɛlɛ ye diyagoya ye balima yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛlɛ kɔfɛ a wajibiyalen don a ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ ne b'a ɲini fɛ ne ye ko o ko k'i la i ka yafa ne ma Ala kama Umaru ka muru turu mɔgɔ la ka tila k'a fɔ k'i bɛ yafa deli o fɛ o ye i da lamaga de e ni ne ka o don ko mankan na kuma tɛ e ma min fɔ ne ma Umaru e mana jɔ ne la cogo cogo a bil'i kunna ko ne y'i balima de ni ne y'i danga siga t'a la a b'i minɛ n bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ne ka yafa i ma i da bɔ ne ka ko bɛɛ lajɛlen na n'i ye ɲuman kɛ i da bɔ a la n'i ye juguman de kɛ i k'i da bɔ a la o dɔrɔn de b'a to ne bɛ se ka yafa i ma Mam, e tɛ kɛ foyi ni ne kɔrɔ tɛ ne tɛ se ka n da bɔ i ka ko la abada non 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 ne tɛ se n'i ye ko lankolon kɛ hali sini ne b'o tiɲɛ f'i ɲɛna a digirila o a ma digirila o ne b'o f'i ɲɛna wa n'i ye ko ɲuman fɛnɛ kɛ don min na ne b'i dɛmɛ o ko ɲuman sira kan ne tɛ se ka n da bɔ i ka ko la dɛ wa i da bɔ ne la n'o don i kana na ne wele ni mana kuma ɲɔgɔn na ni ne y'a dɔn k'i bɛ ka ne wele da ne tɛ na i tulo b'a la
ne ko Umaru e bolo ko mun de do de Korate kono ke flane ne dum ga ni kuma kele ne fi Umaru sabali ne te fe inde ga se nyoma balmaya la sabali ya mea ni yaro gibira wole ni mana ten sigi ki la mere akari yo chogom na kati ngana wole mana de wante ya fa yen toro e bɛ ka fɛn min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ye minɛ fɛrɛlen kɔnɔ i tɛ tigɛ ka denya la f'i ka kɛ denwolo in don min wa a b'o cogo kelen na i tɛ tigɛ ka musoya la f'i ni musobaw ka jɛ musoba minnu bɛ yen n'olu b'u bangebagaw bonya e taara k'i faden kɛ maa si ye i woloba kɔ a si e ma mara e yɛrɛ dɔn bali e de b'a fɔ k'i b'i ba kɛlɛ k'i bɛ tiɲɛ jalan f'i ba ye a bɛɛ ni Mamadu cɛ n'i y'a kuma fila ɲɔgɔn mɛn tulo la a si ne b'i nɛn tigɛ i nɛn min y'a bɔ i da min nɛn tigɛ ka jigin f'i kɔrɔ Asi i tɛ mɔnamɔna ko dabila Musa e fa jɔlen filɛ nin a sababu ye jɔn ye e ba de tɛ wa bere in lajigin i bɔnna la f'i bɛ taa ne fɛ dɔgɔtɔrɔso la nin a sababu ye jɔn ye a bɛɛ tɛ ba de ye wa Musa n ti dɔwɛrɛ dɔn fɛn bɛɛ ni masaya man cɛ n'i ma ne to yen tile fila la ne ma to yen n tɛ miiri yɛrɛ ko n kɔrɔkɛ ye ne kun ma miiri balimaya la sisan ne kun b'i kɛ su Ala kana barika don ne la n ti dɔwɛrɛ f'i ɲɛna dɛ i ni mɔgɔ bɛ min na n'an m'a dabila a kasa bɛ cɛw yɛrɛ de kun Musa e t'a kalama ko mɔgɔ bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye ka nin bɛ tila ka kɛ anw yɛrɛ de la Musa fa wulela ala cɛ fa e de kudu ko heide wa e taw ye mun mana kan fo e taw da ko muso ni bonya de ka kan al ni ne ti ko muso ne fana ye muso de wa balma muso ni bulusu balma muso haga to mo go dilan tulo la me hey o ye mun mana kan ite batara kan fo dabla kana ni ka war ne ka tanga sikere kisa he ye na de ga to bela ko sikere ti de wa in tasa est ce que ngom me kuma la ibado ne ma go tela ki do tani ni ga do Nadi, ni nga muso de koyi. Akwai aga empolia da kare ko. Basara ni wakati na te manga. Akere to godi. Eta klama ko ni nga metri de ya. Iti kodo dabla. Na gɛlɛyara ne ni cɛw cɛ ni de b'a ɲɛnabɔ di manamana ko la dɛ bila yan ka taa Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Semua Logo, sanogo bia. Ot mana sanogo kan numero telefon ale. Ete sanogo teligere, eta gem no ya. O fere mu kuma su. Sanogo mu ko be duela. Sanogo be ro e ban. Kan nan da woro nan la kuma la kuma ni tini. Ina kun fo. Ne te tan masoro. Na kun te dɔwɛrɛ. I b'i kankari da Musa ye. Musa ye bilakoroya min kɛlɛ la kare kɔnɔ o don na. Ni Musa seginna a ɲɔgɔn kan,
wallahi billahi ni Musa sigla ɲɔgɔn kan n b'a faga yanni n ka na n kangarida yan nin ka kangarida laban ye ala Saga bɛ Musa faga yanni kana kangarida ne ye min ni Musa ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a bɛɛ kalama komi ne tɛ fɛ ka n da dɔ la n tɛ ka kuma de i y'a mɛn kɛ min bɛ e ni Musa ni ɲɔgɔn cɛ e ye cɛ lankolon de ye e ye cɛbakɔrɔ gansan de cɛbakɔrɔ lankolon fu wallahi e y'o de Saga i woloden min bɛ ne b'a dɔn i ka jakolo nin tɛ yan Musa y'i jɛ o wala Musa yɛrɛ denmisɛnnin ɲɛnɛma de parce que a ladamunen don ne y'a mara ka ɲɛ a ladamunen don n tɛ sisan kun b'a sɔrɔ kɛ ko wɛrɛ tun bɛ ka fɔ a ko la Bamakɔ kɔnɔ min tɛ nin si ye Ami e ma se ka sunkuru tigɛ ka foyi sɔrɔ Bamakɔ belebele in kɔnɔna na fo i woloden sunkuru i ni denni kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Musa sunkuru de don i tɛ nimisa nin kelen in na o wallahi billahi ne tɛ jigin e la parce que e n'i den bɛɛ ye kelen i y'a ye bi Musa bɛ marabaliya la kare kɔnɔ dɛ wallahi e ni Musa bɛɛ ye kelen e m'i kungo fɔ ne na e yɛrɛ m'a bɔ i yɛrɛ la k'i kungo fɔ ne na ni ne kun ma kɛ mɔgɔ lafaamuyalen ye ni ne kun ma kɛ kodɔnna ye ne kun bɛ mun kɛ o tulonkani ne ye tulonkɛ de k'i fɛ n tɛ ne mago jumɛn bɛ jɔ e la sa e k'e yɛrɛ lajɛ e kunkolo fɛ seningɔ ne mago jumɛn bɛ jɔ e la e cɛ sugu yɛrɛ filɛ kɛ wallahi ni ne yɛrɛ kun bɛ ne cɛ sugu ma kɛ ne kun bɛ n yɛrɛ faga sa parce que e tɛ cɛ jɔli ye e tɛ cɛ ye hali cɛ ka bɔnkɔrɔ ka fisa ni e ye ko ni suya dɛsɛra zabana la a b'a fɔ k'a ka kuma bɔn ni kana dɔgɔya n ka so e ye mɔgɔlankolon ni kana dɔgɔya n ka so dɛ e ni ala ni kira cɛ e tɛ mɔgɔlankolon ye n kana dɔgɔya n ka so dɛ yan ye ne ka du de n tɛ dɔgɔya n ka du kɔnɔ ne bɛ filɛ filɛ station de ni mara ti digira k'i bila yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ Saga n'i ma bɔ n ka so n'i ma bɔ n ka so n b'i faga ka n yɛrɛ faga sisan bɔ n ka so t'a dɔn ko fa b'i e ka bɔ n ka so mɔgɔlankolon a bɛ taa bɔ f'u safu kelenw ye yan nin ni Sanogo bɛɛ ye kelen Sisi ni ne kun de ye ninnu ye ala de y'a dɔn k'u kun tila ye kelen wallahi bilahi nka n kun bɛ ko da e kan e kun tɛ nimisa o la mɔgɔ ta tiɲɛnen ninnu n tɛ tɔɔrɔ n ka so bilen o Musa cɛ ni tɔɔrɔ la sa cɛ ni tɔɔrɔ la a ye n den tɔɔrɔ a y'a ni sigi ka da kun ni den ɲuman t'a bolo o tɛ ne nɔ ye ala de ye ne sɔn débarquement na i kɛlɛ Ça va? Ça va. Ne bɛ jɔn o? Ne bɛ grand sœur de kɔ. Grand sœur. Oh maman, mam bɔra. Ko mam bɔra wa? Awɔ. Ala. Ne ye mun kɛ Ala la tuguni? N'a fɔra ko ne ye n jigi sɛbɛ mɔgɔ kelen mun na o de tilala ka na ne jigi tigɛ bi tuguni ne nan'o nɔfɛ ko o bɔra. Ne fa n bɛ se k'an ka diɲɛlatigɛ kuma dɔ sali la. O gɛn tulo b'i la. Ne fa n'i ye so ye i k'a fɔ so ɲɛna k'a ka kɔfilana ten sa ko ne ɲɛ tɛ mɔgɔ si de la diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la n'ale tɛ. Ne fa ni so sɔnna ka ne furu ni ne ye kɔnɔ ta n'o kɛra cɛ ye n b'a tɔgɔ da i la. Ne fa n bɛ n ka sɛbɛ kuma la i bɛ nin ye mun de ye? n bɛ ka n ka sɛbɛ kuma f'i ɲɛna i bɛ ka n minɛ ka n kɛ fatɔ ye ou e fana bɛ so ne contrôle la so ko in na de. Ne ma da la ne ka kɛnɛ o. Ne fa ko n bɛ k'a k'i fɛ silamɛya ye n'i ma so ko in gérer ka di ne ma ne fa han. Dabila hey. n b'i ni n b'a minɛ n bila a b'i bolo. Ne ko mun fana bɔra ni ne mi tuguni. A bɛ na ni minɛ. Mama ni sɔgɔma.
Awa. Ika kena. Ni ala tan. Ala ka tile yɛrɛ caya. Amina ya rabbi. Ala ka sababu ɲuman kɛ. Ami ami. Ala ka barika d'aw la. Amina ya rabbi. Ala k'an ta bangaw d'aw ma. Ami ami. Musa ni dusu man di la bi dɛ. Mun dun kɛra? Musa yɔrɔ e fa nana. Ni wagati laban in na k'a b'a nana. Ne bɛ ka essayer ka n ba jiya. Parce que ka d'a kan e yɛrɛ ye kuma caman fɔ ne yɛrɛ Musa. Nka fɛn min bɛ ka n tɔɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na dɛ, i dɔgɔmuso nafigi den wololen. A si bɛ ka ne sɔnda tasuma kan bi sa. A n'o de bɛ nafigiya ni tuyutu la ɲɔgɔn nɔfɛ. N t'a dɔn o ye min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Ala de b'a dɔn. Sura e fa bɛ min kɛ la i b'a dɔn. A ye mun kɛ? An dalen dɛ, k'a minɛ ka bɔ ne ka dilan sanfɛ, k'a da duguma. Musa o kɔrɔ ye jumɛn? O kɔrɔ de k'a bɛ fɛ ka dilan tigɛ ne la. Mama. Awɔ yɛlɛ ko tɛ o Musa. A ka kan ne k'a f'i ɲɛna o. A ma tila o bɛɛ la n y'a nɛgɛn ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka jigin ka bɔ dilan sanfɛ ka n'a sen minɛ k'a nɛgɛn ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ. A filɛ ka ne tan i ko ballon walahi ka sɔrɔ ka ne ka da kɔ sago ka bɔ. 2 heures du matin dɛ. 2 heures du matin. Furucɛ ɲuman jumɛn bɔ a furumuso kɛrɛfɛ o wagati la ka dilan tigɛ ne Amina. A jo t'a la mama. Nka n'a kɔni a bɛ ka nin min daminɛ nin nin ti laban dɛ. Sabu n'i ye fɛn o fɛn min kɛ nin na mɔgɔ tɛ min bɛna n jalaki a la n dalen don o kɔni na. Mama sabali sa a bɛ faamu. O y'aw cɛla de ye a ye bɛn. O ye ka fɔta bannen ye. Ayi n bɛ fɛ ka f'i ye dɔrɔn i ka sabali dɔrɔn sinon n tɛ k'a fɔ foyi kama. Fɛn min aw fa ma ɲi walayi Sanogo ma ɲi Sanogo bi ma ɲi Sanogo sini ma ɲi ne bɛ kuma fɛn min na kuma lankolon tɛ o n tɛ mankan fu la n yɛrɛ ma n tɛ fatɔ ye o ne tɛ fatɔ ye o Musa mais n'i ye n bɛ ka kuma kɛ n bɛ ka kuma ko dɔ de kama n'i ye Sanogo ye nin na dɔrɔn Sanogo bɛ ko dɔ la kɛnɛ ma mais n'a m'a dabila kuma la n'a m'a dabila kuma la walayi de yala a bɛ su kɛ su bɛ bɔ yan parce que ne bɛ min kɛ ne b'o dɔn dilan tɛ tigɛ ne na ne t'o kolokolo cɛ la o walayi bilayi n t'o kolokolo a la parce que o y'o daminɛ tɔ la de ni bi ta in jara kɛ a b'a continuer mais a bɛ na ne sɔrɔ yan. N y'a mɛn an bɛ kuma a fɛ. A bɛ na ne sɔrɔ yan. An bɛ kuma a fɛ. N y'a mɛn n bɛ na fɔlɔ. Mama yɛrɛ o ne bɛ taa don yɔrɔ jumɛn bɛ nin kuma la sisan i y'i fa ka dilan tigɛ ko i ba la. Baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ yen. Kɛra fama ye dɛ. An tununa ɲɔgɔn na tile joli la est-ce que a bɛ 2 semaines bɔ sa. Mais ne y'i ka sati lajɛ n ye sati lajɛ n ye kibaruya sɔrɔ an ka lamɛri banna. Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa k'an ma Ala ka yɔrɔ nɛɛma Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔrɔ. Amina ya Rabbi. Cogo di diɲɛ bɛ tan tɔ de dɛ. Ni ka wagati sera o bɛ taa Ala ka limaniya d'i ma ko an masago de don a ma nɔgɔn dɛ. U ye banni kɛ olu dun ma sɔn ka fɛn fɔ ne ɲɛna. E b'a dɔn banni tɛ so fɛn min don mɔgɔ si tɛ sigi n'a ye o de kama ne yɛrɛ y'a bila statut la sabula mɔgɔ caman de bɛ yen i hakili tɛ jigin olu la k'i b'olu dɔn nka n'i y'a bila statut la a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman b'a ye i y'a faamu. Halisa Ala ka limaniya diya n ye kama ka n ka kanu yir'i la ni segin kɛra n ye. I b'a dɔn banni wagati mɔgɔw bɛ to taga ni ka segin na jama ka ca a dumuni ko man nɔgɔn ni kɔni se kɛra nin ye i k'a minɛ gɛlɛya ni diya n ye i k'a fara i bolo la ani diya n ye se de bɛ yen sinon kan ka fɛn ɲini tɛ kisi. filɛ
filɛ ka dusu dɔ de don ne la mun ye furuko dusu a kun tɛ ne lozi hakili la yɛrɛ ko n bɛna muso wa furuko kuma ma deli ka tɛmɛ ne ni muso si cɛ a fɔlɔ bɛna kɛ nin ka da I ka nin waleya in kan mamu a bila I kunna k'i ye ne furumuso Sara, sigiyɔrɔ fɛ nin I sigi n bɛ papa wele ka na. I sigi. I sigi se kan ye. Kɛ yen nɔ. Ça va? Papa, nin ne terimuso den ye. Kadi den. Terimuso min bɛ séparé kɛ. Komi ne kun y'a wele ka n ka situation ɲɛf'a ye. E yɛrɛ b'a dɔn ne kelen dɔrɔn de bɛ yan nɔ baara ka ca n bolo. Bon n bɛ étape fana na. N ka k'a denmuso bila ka na a ka se ka n dɛmɛ. N'i ye n yɛrɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma n b'a bila. Ok. Problème t'a la. O tɛ baasi ye. N b'a fɔ a ɲɛna k'a bisimila. K'a diyara ye. K'a b'a ka so. Sara. Naamu. Wuli ka tigɛ minɛ ka so. Ajaratu. Naamu papa. Ne kɔni ye a ka nali laminɛ ka d'a kan a nana ka ban nka n bɛna kangari kelen da I ye bibi in na denmisɛnnin ladon ma nɔgɔn dɛ bibi in na denmisɛnnin ladon ma nɔgɔn dɛ sɔn sugu bɛɛ de bɛ da I la wa kuma sugu bɛɛ de bɛ f'i ma surtout n'i ko k'i bɛna mara I n'a fɔ I yɛrɛ b'i ta mara cogo min na bi denmisɛnninw tɛ ci fɛ u don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ ka ca u ka kuma fɔtaw ka ca I k'i hakili to I yɛrɛ la. N y'a mɛn papa e ka nin kuma nin bɛɛ ye tiɲɛ nka ne bɛ Kadi dɔn cogo min na ale maralen don cogo min na nin ne Kadi n'a ye ne diya ne bɛ fɛn mun k'a la foyi t'a la Kadi ye ne de ye ne ye Kadi ye n'o de don kana jɔr'u la. Ayiwa problème t'a la n'i ko ten Ala k'aw bɛn kelen ma. Amina yarabi. Yɔrɔ ne tɛ bebe ko kulonkɛ la. A banadenya yɛrɛ bɛ ka kɔrɔbaya dɔɔni dɔɔni. I kɛcogo dɔn dɛ baara modèle dɔw bɛ kunkolo kɛ dɛ. N y'a mɛn. I y'a faamu. Awɔ. N bɛ taa ci dɔ la. Ka na I sama jumɛn la bi bebe mago bɛ jumɛn. Nɔnɔ dɔrɔn. Problème t'a la. N bɛ nɔnɔ san ka na d'i ma y'a mɛn. Fifi, komi docteur y'a fɔ cogo min na, I bɔra I mago bɛ repos yɛrɛ I b'i don I t'i da. Ni maa ye maa y'i bila baara la, a fɔ k'i t'a kɛ ko ne de ko ten. Kuma fɔ. I ka ci ta. J'espère que vous me m'aurez. Ah, ok. O kumana Fifi ka bana ma ɲɛ de ya?
Sani ko kuma fɛ kɛ. Ami. Ami. Ne b'i deli. I y'a kɛ Ala n'a kira yɛrɛ kama. Fifi nani min filɛ nin sisan. Hali kala kana wɔsi. I ka Fifi don. I bu. Ni kolo ni ɲɔgɔn cɛ. I b'i wolodenw minɛ cogo min na. I ka Fifi minɛ komi sabula ma i bi dɔn nka i tɛ sini dɔ la. Ami. Sanogo. Sanogo. I b'a dɔn fɛn min bɛ ne dabali ban i ka ko la ka ne tɔɔrɔ i ka ko la ne an bɛ siɲɛ la e ka ko la kun min na o de ye nin ye. E tɛ min kɛ i yɛrɛ wolodenw ye waliden e filɛ ne k'i sigi kunberekuru fila ka waliden de ye nafigiya. Maître, ça va? Comment tu vas? Oui. Alhamdulillah. Est-ce que avec le Ça va. Bachite, il y a un série. Allez bien. On a souvent marre. Il y a un oula kasimaya. Kali deli. Ikasabali. Masabu dongo. Comme tu m'as dit, nous sommes soutiens. Arrête irana. Ajouter à la. Kuma caman fɔ n ye ne yɛrɛ kuma caman ɲɛ yira a la k'a yira a la e de ye ne ka mɛtiri ye ne bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ ka don so a sababuya bɛ bɔ e de la donc n'i y'a ye n nana muso de don a bɛ se ka fɛn bɛɛ tɛmɛ mɔgɔ ni i kanubaga ni ɲɔgɔn cɛla la bon ne b'a dɔn n tɛna se ka foyi bɔ ne ni ɲɔgɔn cɛla la an ka teriya kɔnɔna na mɛtiri ni ko caman kɔnɔna la quoi o kama n nana ka na yafa deli fɛ n bɛ yafa ma Ala n'a kira kama waati da ne yɛrɛ kelen ma dɛ a yɛrɛ fɛnɛ bɛ tɛmɛ a bɛ yafa deli fɛ parce que o de y'an ka gɛnni kɔnɔna ye yafa deli ne fɛ. Lozi o don ne ye mun k'i la ne jo t'a la ka d'a kan hali ni ne tun t'i dɔn ni ne ci ne kun man ka ban sabula ne kɔrɔ de y'i ye mɔgɔ bonyabaliya de nin bɛɛ lase ne ma. Sanpɛrɛ. Namu. N'i bɛ muso furu ni ne y'i ka muso furu ta ye sabula fili ye tiɲɛ bɛɛ bɛ fili nka mɔgɔ min bɛ jɔ a ka fili kɔrɔ ka yafa deli o ye mɔgɔ ɲɛnama de wa n b'a f'i ɲɛna i ka fɛn ɲuman i m'a kɔlɔsi dɔ b'a minɛ i la ka taa n'a ye. Maître n diyara n ye kojugu Ala k'an to ɲɔgɔn ye i yɛrɛ k'i hakili to a la ni ne ye n ka maître ye n'a ye fɛn o fɛn f'i ɲɛna a bɛ i n'a fɔ ne de y'a f'i ɲɛna donc an bɛ sira yen. Bɔlen kɔ a la i tɛ jiginna foyi sɔrɔ n na. Sira b'aw bolo. An bɛ taa. Papa, a dun kɛra cogo di? Asi, tɛ se k'a faamu. N'i ye ne ye dugu ma bi, Fifi ka ko ye, o de ye ne se dugumana ma. Ka d'a kan ne tun bɛ ka aw ba de deli n'a k'a janto Fifi la. Sabula Fifi ka ko ka bon ne ma kosɛbɛ, komi aw yɛrɛ ka ko ka bon ne ma cogo min. F'a ka dɔn k'a fɔ ko Fifi ye waliden ye. N'i ko waliden, Fifi fa tɛ a ba tɛ. Fifi ye fala ye. Mama, n'i ye ji bɔ fala ɲɛna, Ala sɔnna wa Taala ka to i la fo lahara. Sabula ne yɛrɛ wolokɔrɔmuso den fana ye. Kɔsara in na ko mun ye Fifi sɔrɔ?
Fifi bɔra bana min na ne tun t'a dɔn ni e yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri waliden tun bɛ na sa fo Fifi dira ne ma wa ne b'aw minɛ cogo min na a ka kan ne ka Fifi minɛ ten ni ko ko ye Fifi sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye a kɔlɔlɔ bɛ aw yɛrɛ sabula aw ye ne woloden ne ko k'o kuma ye ɲɛfɔ a ba ye n nana n y'a deli nka ka sabali a k'a bolo la dusu kan n'i ye ko kɛ waliden ala b'a se n'a ka waliden ma Sanogo i bɛ so la o yanni k'i cɛsiri o la k'i timinanja o la kɛlɛ i den min sigilen filɛ kɛrɛfɛ ne m'o fɛ yen nɔ o sɛbɛnmɔgɔya de ka di yan e yɛrɛ woloden tulu ka kungo ye parce que e mago foyi tulu la nka waliden dɛ i cɛsiri o ka ko de la i woloden filɛ nin y'a ɲininka a bɛ walicɛw de bolo ka yaala wa walicɛw de fo muso bila kanga da ne so kɔnɔ yan a yɛrɛ sigilen filɛ i da bɔ ka kuma la a tɛ k'i kɔfɛ o a sigilen filɛ o de y'a to i jija n'o Fifi ka ko la ne dabali bɛ ka ba i la ne bɛ k'i la ne dabali bɛ ka ba i la i ka du ci dɔ la i yɛrɛ ɲinɛ ma k'e ye du kɔnɔ den fa ye e yɛrɛ jumɛn ye den fa ye cɛ min yɛrɛ mago t'a ka du la n'a ni Amja ne bɛ ka du feere cogo min ka di ye parce que e t'i ka du kɔnɔ a ye taa ɲɔgɔn ye den jugu ni fa juguya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ye taa ɲɔgɔn ye mɔgɔ lankolon ne yɛrɛ nimisala e ka furu la ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye Mam, baasi tɛ baaraɲɔgɔn y'an ŋaniya k'u bɛna bɔ n sini e ni ne fila de bɛ du kɔnɔ yan a kɔni ka di n ye n'o y'a sɔrɔ programme minnu b'i bolo i ka se k'olu kɛ joona ka bɛn u na kuma ma sabula n'u nana tobiliw kan ka kɛ n t'a fɛ ka tobili di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ k'a kɛ a ka di n ye u ka na du kɔnɔ u ka n'i sɔrɔ an yɛrɛ k'i yiri u la k'i ye n balimamuso ye n'o tɛ k'i ma baasi n'i bɛ se k'i ka cimisɛnninw gérer yan'u ka na o bɛ diya n ye kojugu. Umaru i teriw bɛ ka na yan sini ne ma sɔsɔli k'o la min y'an bɛɛ jɛ ye e ni ne fila bɛ dama ka taa dun nka u ka nali fɛn mun ye de ko ne kan ka ciw dabila ko puisque k'e teriw bɛ ka na tile fɛ o ma nɔgɔn ne ma dɛ ne ka sini ciw yɛrɛ ka ca kojugu puisque galadonna yɛrɛ kan ka na so kɔnɔ sini kana ne ka fini don gala la an bɛna fara k'an b'u don ɲɔgɔn fɛ bon cimisɛnnin dɔw bɛ n bolo fana kan ka min kɛ sini i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun b'i ka tobili kɛ e ko k'e bɛna ne yir'u la k'i balima don i teriw nali de bɛna to i bɛna ne yir'u la k'i balima ye ne yan e bɛ ka balimaya jɔyɔrɔ jumɛn ta i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ so in kɔnɔ yan nɔ ne se tɛ i teriw nali la dɛ mais ne ka tobili k'o bɔ a la mɔgɔ wɛrɛ ɲini o k'a kɛ i y'a faamu en tant que Umaru e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan yan e m'i da bɔ ne ka kow la i ka ne to n yɛrɛ ma ji tɛ boli ka yɛlɛ kulu la depuis Ala ye diɲɛ da conseil tɛ se ka bila ɲɛ sen kɛ n bɛ kuma min f'i ɲɛna o y'o ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini o ka tobili kɛ n'a ka di hali n'i teriw nana sini hali n'i ma n présenter u la ko ne y'i balima ye puisque i tɛ k'a yira ne na du kɔnɔ yan nɔ k'i kɔrɔ de ye ne ye donc n to sugu la o ka di n ye kojugu est ce que i bɛ k'a faamu kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ Mam, ne min ɲininka nin kuma caman si la mais mun de bɛ au juste mun de bɛ e b'o fɔ ne kan ne mun kelen de tiɲɛ ye n ye mun tiɲɛ ye mun bɛ ka na ni nin bɛnbaliya ninnu ye Umaru i b'i yɛrɛ de ɲininka o la mɔgɔ bonyabaga de bɛ s'i la hali ni filen bɛ dabiri ne da a bila i kun na ko ne ye fiɲɛ sama ye i bɛ ka n kuma faamu ne ye ne dɔ i kɔrɔ ye i b'i dɔn dɔgɔnin a ka di i to to a kɛ ci bɛ ne la wala si tɛ foyi tobi
mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ yan olu mɔgɔ minɛ ko tɔgɔ ca dɛ min nabali ne yɛrɛ fɛ ne donna nana yɔrɔ la k'an ka tile 2 de kɛ k'a lafiya nka ne na don kɛ o bɛnna baara ma baara bɛ ne bolo bi mun na dɛ ɲɛ bɛ ne mun na i nana ne fɛ yen i ɲɛ jɔ ne la kuma min ma sali la i tɛ fɛ k'i daga la wa n bɛ yan Bamakɔ teriya n siran n'a ɲɛ ɲɛ bɛ ne yɛrɛ mun na taa yɔrɔ kelen dɔrɔn de kun bɛ na nka sisan n tɛ ka taa yen yɛrɛ o t'a gɛlɛma yɔrɔ ye dɛ a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye Bamakɔ cɛmisɛnninw n'u y'i ye u b'u nɛn de du kɔrɔ i ka ɲi na i bɔra ta i donna ta n t'o damala dɛ i y'a faamuya haya tanti ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye o ko ninnu na koyi ne b'o bɛɛ dɔn ka ban Sara n y'a f'i ye cogo min na n t'a la n y'a mɛn tanti n taa sugu la ka na ka segin ni nin na ani tilala minɛnɔgɔ ko ninnu na so kɔnɔna bɛ yen nɔ i b'a jɔsi n ka fini dama damani yɛrɛ nɔgɔlen don i b'olu bɔ k'o ko tɛ n daminɛ ka di dɛ hali tɛ ka musomanin in jɔsi Mam, a bɛ n'a fɛ e t'a mɛn dɛ i taara an fɛ yen nɔ ka taa nkalon ta ka da na o kɛra siɲɛ fɔlɔ la o m'i bɔ i bɛ tila ka segin ka taa tugun ka taa nkalon wɛrɛ ta ka da na min ni kɔrɔlen tɛ kelen nka mam muso bɛrɛ ye 4 de sabanan yɛrɛ tɛna sɔrɔ la kuma tɛ 4 ma n'ala sɔnna ma e bɛ fɛn wɛrɛ y'i ɲɛ la min tɛ misi ye convocation filɛ min don i bɛ taa ɲɛ dɔn ni i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ tribunal la n'i y'a mɛn i bɛ nkalon wɛrɛ ta ka da n'a kɛ komi ne tɛ ka se ka n yɛrɛ bɔ o nkalon na n'an sera tribunal la mam e bɛ taa tiɲɛ woloba ne bɛ ɲininka est ce que fa t'e la fa bɛ e de la i bɛ bɔ aw ka so ka n'an sɔrɔ fo yan hali foli i t'a kɛ i bɛ tila ka n'i jɔ da la mana ka fɔ ko polisi ala da polisi so ma dɛ sɔrɔ i cɛ ka so mam ne kun b'o kelen de kɛ ne ba kana da ko mɔgɔ so ma na ni fɛn wɛrɛ min tɛ ko mɔgɔ so ne m'a minɛ wa i m'a di ne bolo ma o bɛɛ y'i kungo de i y'a faamuya ne m'a minɛ wa e m'a di ne bolo ma kana da ko mɔgɔ so ma dɛ taa 3e arrondissement de ka taa polisiw cɛ ka na n'a ye i y'a faamuya t'olu cɛ ka na n'a ye mam a ka di e ye cogo o cogo e k'a kɛ ten e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye mam e fana bɛ k'i yɛrɛ i b'an ka so yan nɔ dɛ an tɛ kari kɔnɔ dɛ mam est ce que i bɛ k'a faamu fɛn bɛɛ ni ala ta la cɛ ne ba bonya de kama ne y'i e ba bonya i bɛ se n'an zun e ba bonya i ba bonya da kɛrɛfɛ a bɛɛ ne ni ala cɛ i ba bonya da kɛrɛfɛ e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye a ɲɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye bɛɛ ni daminɛ n'i ye nin minɛ bɛɛ ni minɛ n'i faga n'u ma kɛ yan n'u ma kɛ ne tun bɛ e faga yan n'a fiyɛra ko kabakuru tɛ sa bi dɛ i bɛ se i b'a dɔn ma ne bɛ k'e lajɛ tan mun bɛ ma Aïcha mun de bɛ yen ne ka kɛlɛ kama ne tɛ se ka fɔ a cɛ o dabila o dabila i kun ka di fɔlɔ bɛ la o dabila sa i bɛ se danga ne ka dabila ne ka i bɔnna ma i bɔnna dɛ a bɛɛ tɛ de yan wari jɔn ka fili ka taa dɛ dabila ka de yan Zan, Wasiru. e mun faamu logique aw don action in na misiri da fura ni kaburu bintigiya. Awɔ. Hakilina ɲuman don. N'a kɛra barajan de y'a kan an ma baraji de sɔrɔ. Mun bɛ yen? Zan, ne b'a la k'i ɲini fan bɛɛ. Ne min ye i terikɛ de ko n ma k'i bɛ sɔrɔ yan nɔ. Ne ma fɔ a kana yala ka ne ɲini wa? Maa ni tanti de bɛ ɲɔgɔn na. U bolo sera ɲɔgɔn ma ka ban yɛrɛ. Zan, musokɔrɔba 2 minnu bɛ ɲɔgɔn na ninnu 2 bɛɛ y'i baw de ye hali n'o y'a sɔrɔ kelen de y'i bange mais n b'a ɲini fɛ kana taa to yan sinon n'i taara n'i ma s'a kɛcogo la i bɛ sɔn ka danga sɔrɔ o 2 bɛɛ fɛ dɛ
Mun y'u so ɲɔgɔn ma? Ne yɛrɛ t'a dɔn, ne bɔra école la de ka n'u sɔrɔ mankan. Nin y'a semaine kelen de don o don b'u mankan. Sigiɲɔgɔn b'u kunkolo da kogo la k'u lajɛ sanga ni wagati. Sigiɲɔgɔn mana fɔ k'u k'a dabila, mankan bɛ da de. Mankan bɛ tila ka wuli kɔfɛ tuguni. Denmisɛnnin fitininw dun de bɛ so kɔnɔ. Taa n b'i sɔrɔ. Zan, ni ne taara ni e ma na dun. I ka taa bana. Zan, e ma na dun. Ne de k'i ma ko ne bɛ na. I ka taa bana. Zan m'i deli n'an ka taa so. I ka taa bana. N bɛ na. Seru. Aiza. An ka lexi ka saya. N'i ba fila an ka dusukasi bɔ a la, a tɔ b'a dɛ. Diɲɛ don o don mankan. A tɛ ko mɔgɔ de bɛ n dusu fɛ. O de y'a to ne ye du bila pewu pewu. Ka don bɔlɔn kɔnɔ. Mankan bɛ ka n tɔɔrɔ kojugu. Zan, nin ye den kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka wajibi de ye. Zan, nin kan ka k'i ma conseil de ye. Nin man ka kɛ i du bila sababu ye Zan. Dusukolo min b'i la, i kan ka taa so k'i ka dusukolo in labaara pour que i mansa fila bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na ka bɛn sinsin aw ka du kɔnɔ. Asi. Ne tagali dɔgɔtɔrɔso la ani bi cɛ i dogo ka fɛn camanba de kɛ ne ka sɔrɔ i fa t'a kalama. Malgré tout ça, hali n'o y'a sɔrɔ i ba de ne bugɔ ka ne bana fo ka ne kɛmɛ tɔgɔ in na tan. Ne b'a ɲini fɛ i kana na gasi. Fifi. Tiens yɛrɛ la, soyez la bienvenue. I ka nali a diyara ne ye kojugu. Wallahi. Waati min i kun tɛ yan nɔ, ne bɛ min ɲininkali kɛ tuma bɛɛ. I ko mun ma dugawu dɔn k'i ye. N bɛ dugawu de kɛ, ya Rabbi. Diɲɛ don o don i ka bana, nka i kana na sa dɛ. Ni e taara dɔrɔn, so in yɛrɛ de bɛ ɲɛnafin. N'i bɛ yan, n'i ka ko n'u fana kɛ, i ni mama bɛ fɛn minnu kɛ dɛ, olu bɛ ne laɲɛ. Musa! Plus jamais! Tu ne vas là! Tu ne vas pas là! Ni ma miiri k'i nana sisan i bɔra yɔrɔ min n b'i segin k'i bila ka taa manamana mɔgɔ ye
Ya fama. Asi. Ini siapa? Bébé Moussa ya. Moussa tayari ta pipi doa ya kwa pipi potu. Moussa. Moussa. Ni munge. Moussa kane buka. Ni munige. Moussa. Moussa kane buka. Allah. Moussa kane buka. Moussa. Dilay be aminore. Allah. Allah. Moussa kane buka ati. Ni be aminore Moussa kane buka. Ouais, Lozi. Ne dun nana ne ma jamais fɔlɔ. Jamais vu. Zantaru fe. K'a banna tanti bɛ ɲɔgɔn na. A taara k'a bɛ taa solution ko la pour que o mankan bɛ se ka ban cogo min na. Seru ne mi ɲininka nin bɛɛ la. Ne ko i ma jamais min. Ne jaabi o la simplement. Ko wɛrɛ minnu b'a jukɔrɔ ne mako foyi t'o la. N'i y'a mɛn ne Lozi. Ne sigilen n'o nɔ la bi. Foyi tɛ ka bɔ kow la fo dɔ bɛ ka fara a kan. A sababu tɛ dɔ wɛrɛ o. Ne mago tɛ waliko la. Affaire minnu bɛ ne kun kan. Ne bɛ baara kɛ n'olu ye. Ne mi ɲininka nin bɛɛ la. Wa nin ko sugu man di ne ye. Lozi, n'a sɔrɔ n ka kuma y'i tɔɔrɔ, i bɛ yafa n ma, mais n y'a fɔ nin fɔcogo la pour que i ka se k'a faamuya de. N tɛmɛna misiri fɛ. U ko n ma ko n ka denmisɛnninw taara yɔrɔ fɔ. Vraiment a diyara n ye. Aw m'a kɛ ne kama dɛ, aw y'a kɛ Ala de kama. Ala k'aw sara. Lozi, ne y'an bila fɛn fɛn na, o kɛli y'an ka wajibi de. I b'i labɛn Seydou. An bɛ taa foli kɛ anw ka duba la. N y'a faamu. Jaya. E ka nin farigan fitinin. Bidon kɔnɔ ji de bɛ d'i ma. An dɔw bɛ bana yan. Hali an tɛ lajɛ ka ɲɛ ɲuman na. Kuma tɛ bidon kɔnɔ ji ma. Fifi. E na wagati ni sisan cɛ a janyana dɔɔni dɛ. Fɛn o fɛn heure 5 heure 6 a b'a bɔ. Mais kabi donna so in kɔnɔ i y'i sigi yan. I m'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa ne ka da la ka taa ne Ami fo. Sisan sa ne bɛ n'e ɲininka Fifi. Walima du in a fɔra e ko du in ye e de ta ye. Ni min ka kuma la nin ko nin ye foutaise de ye n tɛ nin fɛ dɛ. Fifi sɔgɔsɔgɔ misɛnnin ninnu dabila n ka kuma fɔ bani. A fɔra e ko tigi tɛ du in na de ya. Wala bɛnkɛ de y'a f'i ye ko du in ye e ta ye, ko du in tɔgɔ bila e tɔgɔ e ta la. A papier kɛra e tɔgɔ la. Mais a ɲɛna. E tɛ ko ko bɛ wuli ko la sa nɔgɔ de don. Ne ma kojugu k'i la kabi sera yan. Nka ne bɛ e ɲininka ni Ala cɛla la sa sisan. Min bɛ e yɛrɛ dinɛ ni ŋaniya la ni Ami ma de. E k'o fɔ ne ye tan dɛ, Fifi. Min bɛ e kɔnɔ ka ɲɛsin ne Ami ma tigi dɛ, e k'o ɲɛfɔ ne ye tan. Ne y'o dɔn sisan bɛɛ bɛ lafiya. E bɛ ka taa min? N tɛ kɛ ne la dɛ, i sigi yan. I sigi ka ne ka kuma lamɛn. E filɛ nin ye, e ye mɔgɔ la, et puis n ye foutaise de, i bɛ foutaise de kɛ ne na.
ka tigɛ adamaden na o ye tiɲɛ fo k'a to a tigi kɔfɛ e y'o de yira ne la sisan Fifi ma wolo ka so degere fɔlɔ dɛ muso min b'o kɛ ne Amina walahi muso min b'o kɛ ne Amina o ba ma wolo fɔlɔ i ka misɛn o la hali cɛ min nana ni e ya n'o ye Sanogo ye n'o y'i bɛnkɛ Sanogo tɛ se ka foutaise kɛ ne na i ka kuma mɛn yan n'a da ma kɛ nin ye n'a da ma kɛ nin ye i bɛ min ɲini i b'a sɔrɔ ne m'a fɛ ka baara ka bɔ Fifi la e mago bɛ mun de la Sanogo ne m'a fɛnkɛ Fifi la o e bɛ tila ka nin dala minɛ ne m'a fɛnkɛ Fifi la a ma daminɛ fɔlɔ malangolo bilalen filɛ nin ye kana kasi kana sira kana jɔrɔ tant que ne bɛ du in kɔnɔ yan walahi foyi t'i sɔrɔ Benge, m'a ɲini f'e kana se terrain ma bilen. ko in bɛɛ lajɛlen fana ma ne b'a dɔn dusukun saniya min bɛ e la ala ye lajarabi min d'i ma o de kama i bɛ nin kuma ninnu fɔ kuma bɛɛ a kɛra Asi ye o a kɛra Musa ye o olu kana e ka exemple de suit nka n si tɛ foyi ye n y'a faamu mais ne kan ka min kɛ ne Sanogo kan ka min kɛ ne b'o dɔn aw nana foli kɛ a diyara foli kuma tɛ tɛmɛ nka yafa tɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw ma sanga fo wagati banni kɛra nin y'a semaine joli nin y'a semaine 3 de la n'a fɔra ne ka bɔ extérieur la ka n'a sɔrɔ baba ma foyi kɛ du kɔnɔ yan nɔ an ba ka fatuli la a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ miiri cogo di ni ko b'a cogo la ne tɛ kotigi o baba de ye kotigi ye sabula ale de dalen don ne kan ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ de o ni ko b'a cogo la ne man kan tɛ ka yan fɛ ko ɲɛnabɔ ka yan ko ɲɛnabɔ k'ale to yan ale de dalen don ne kan nafa foyi tɛ yala yala foyi na ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko zun don wa n tɛ se k'a fɔ ko bandi don sabula ɲɛmaaya la nka adamaden yalakɛla sɔn sugu bɛɛ b'i la e yɛrɛ ka baba lɛ mun de bɛ baba ni muso ta cɛ jɔn bɛ nin ye palon na k'i den ta ka d'a ma i yɛrɛ ka kuma kɛ he hali ni fɛn t'i kun bolominɛyɔrɔ dɔ ka sɔrɔ i la lala mɔgɔw n'u jigi da i kan ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ɲɛna ye sabali denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ wa mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ tɛ mɔgɔ dilan ni mɔgɔ tun bɛ fɛn sɔrɔ yala yala la ne tun tɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ ka yan to yen dugu in yɔrɔ foyi tɛ an sen nɔ tɛ yɔrɔ min na nka bi taw i bɛ miiri sini de la mun bɛna fɔ i denw ma sini mun bɛna fɔ a ka du ma sini e tɛ fɛn dɔn a la mɛ baba b'a dɔn an ka du ye danbe du de k'an fa to balo la a tɛ sɔn hali n'i y'a sara k'a bolo fa jama na a bɛ se ka taa